Bi ye alamisadon ye desanburu kalo tile 25 san 2025 Bamako News TV jɔrɔni filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sedilenw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna bi alamisadon ye min bɛ bɛn desanburu kalo tile 25 ma san 2025 o bɛ bɛn min ye an balima chrétiens olu ka seli ma min bɛ bɛn Ala ka cidenba min n'o ye Jésus ye ni dɔw b'a fɔ a ma ko Isa ale ka bangeni ni dɔw ko a ma ko Noël o de senfɛ min ye an balima chrétien diinɛ tigilamɔgɔw ye olu kɔni bɛ wulikajɔ la walasa u ka nin seli in ka labɛn min ye Mali marabolo caman ye min ye nin seli in ye ale bɛ ka kɛ o yɔrɔ kofɔlen caman ninnu na yɔrɔ dɔw fana na min ye chrétiens ni alisilamɛw bɛ ka jɛ ka a seli ɲɔgɔn fɛ o bɛ min jira o ye sigiɲɔgɔnya min ye chrétien diinɛ ani alisilamɛ diinɛ o min bɛ senna kabi waati jan. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye finitigiw b'u ka wulikajɔba la Mali finitigiw b'u ka wulikajɔba la halisa min ye Bamaci wale ye ale kɛlɛli siratigɛ la o de ye sababu la batariki dɔ kɔnɔna na finitigiw ka ɲɛmayaso l'état-major général des armées ale ye bataki dɔ bila sen kan kunungo araba n'o bɛnna desanburu kalo tile 24 ma san 2025 k'a fɔ min ye wulikajɔba dɔ de kɛra Mali finitigilakaw fɛ n'o ye mission de reconnaissance ye walasa min ye Bamaciw ka dagayɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ka se ka o dagakolo ci k'o filenkolo ci mun filɛ nin ye Muruja mara la Nara ale marabolo kɔnɔna na. Nin waati in na an b'an kuda kɔkan kibaruyaw kan kunungo araba n'o bɛnna desanburu kalo tile 24 ma san 2025 min ye Burkina Fasokaw ka jamana ɲɛmaa ye capitaine Ibrahim Traoré ale y'u ka kɛnɛyaso belebeleba dɔ kurumukari min filɛ nin ye Pala ale du kɔnɔna na fo ka taga se radiothérapie ma min ye nin soba in ye n'o ye nin kɛnɛyasoba in ye ale kɔni bilala sen kan Burkina jamana ɲɛmaa fɛ walasa min ye furakɛli ani banajuguw kɛlɛli ye u bɛ se ka don ba la cogoya min na ani min ye sigidalamaw ye olu bɛ se ka nafa sɔrɔ o kɛnɛyako nasiraw la cogoya min na nin kɛnɛyasoba min filɛ nin ye n'a bilala sen kan u ka doncini min bɛ yen nɔ n'u ko a ma ko Pala sefa wari miliyari 70 ɲɔgɔnna o de donna a da fɛ mun ye banabaatɔw bɛ da dilan minnu kan o 500 ɲɔgɔnna o bɛ a kɔnɔna na wa nin kɛnɛyasoba min ni a dilanna sisan a kɛra sababu ye min ye Burkina Faso jamana ani Siniwaw ka jamana u y'u ka bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka nin kɛnɛyasoba in bila sen kan. Ka daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 min ye laginɛkaw ye olu y'a laɲini k'a fɔ n'u bɛ taa lamerikɛn jamana kɔnɔna na min ye sariya bunnatigɛ sɛbɛn min n'o ye visa ye n'u b'a wele ko B1 B2 walima B1 sur B2 ko min ye laginɛkaw ye u bɛna o ta a tali kɔni bɛ kɛ ka nafolo dɔ de sara a kunkɔrɔ n'u bɛ taa dolari wari 5000 ka taga bila 15000 la i n'a fɔ mɔgɔninfinw yɛrɛ u mana a bila lahalaya minnu na nin hakilina min kɔni taara min ye lamerikɛnw ka lasigidenso ni o bɛ Laginɛ Faba la Conakry a bɛ don hokumu min kɔnɔna na a bɛ fɔ o de ma ko programme de caution de visa. Algérie jamana ye sariya kura dɔ ta min bɛ a jira k'a fɔ ko nanzaraw ye marali kɔrɔ min kɛ ka ɲɛsin farafinna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie jamana ma san 1830 ka taa bila san 1962 la k'a fɔ o ye dantɛmɛ wale ye o bɛ jate i n'a fɔ mɔgɔ faga wale de ye Algérie jamana kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɛra san tɛmɛnen ninnu na tubabu san waatiw n'o ye jɔnya waatiw ye ko sariya in kɔni bɛ taa i n'a fɔ ka Faransi jamana de wele u ka se k'a dɔn u ye fɛn min kɛ nin waati kofɔlen ninnu na k'a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ faga wale de ye ko Faransi kan k'a dɔn ka baara kɛ ni o ye an bɛ don min na i ko bi ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sendilenw na aw ni ce aw ka ɲɛmada ni aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.